بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما أنبال ما بابنا كم من نوم ني كنا فني أني لاسلي كابو أنفا بلو نوي محمد Oul Cheickna Nioro batag seminen de don ali reka batag de don no lettrier ngo kar sem mali dembela jelema batagin bi arab kandela okmona ambina kwanka awa baylema bamananka lamena bela jeleyen ngona aseminen be togomina amina abaylema o chokola ako amba damne ni Allah Ta'ala to barkalenye minye ni nema labolen tigi ani lahara nema krengrenen tigi ako ambe Allah Ta'ala tanu ala minye masa folo ye minka folo ya madamne masa laban bindo bank kumata ala wati bank alide masaye min banglendo kadaka ni nyebe danfon konina oba yira ko daba debula o yaka bangliye masa dogolendo basana anyu sika ye kasro ambe yin kono iko ayre afo to gomina akwa le masaye masami foite komi ale de dafin ale de adamaden marabade ale Allah Ta'ala ye adamaden garjagal bade ale Allah Ta'ala ye ale de adamaden yin maya abi adamaden faqa adamaden ikado ala mana femin kiri iye bol yoroti bolo ka fombita ka ala kiridan ala ka kiti fana fo tsiga ala sagi nga plenti ke ala kan ka kiti sagi ay otin ala mana minke a plenti te ka kan sagi ati sagi ago ogmana ko nemani kisi aban kuntigi ka min Muhammadu ye Abdullah ala ka jondo ala ka cidendo aya ci kan hadama dembela jelemma ka nisondiani arjanna ye tumana min nanya nyumanke kam bagali ni jahanaba ye kumam nana ye jugumanke ala kan kisi jahanaba man ka arjanna dama mahallamin alire welil ke bagaye kata Allah Ta'ala ka dinama ni ala yere ka jenye mahallamin alide fitina yelenye minka yele anoro lendo kisni nema be adunke bela jelema aka sahaba bela jelema ani anofe ma bela jelema mama tura akasira ko fukata se sagili doma ago abe alatanu kisi be alaka jonka alaka jominu be no ni ala yere ye olu sukandi nin ko fe ako letri batagin cikai awula Muhammadula min ye aywa min fa ani akramogo aya oye certificat ni oya himalay akmuna Muhammadu awa min faye certificat ni oya himalla faye Muhammadu faye sayyidina Umaru ye himalla alide Allah Ta'ala ka sheda ye alaka dugukolo kan akoni cika nin batagi kisebe abe kata jamana sigiba bela jelemma mama sigilendo mali jamana kono ikera korofe mayewa yetlibi mayewa ibe bani nawa ibe babalawa ni oye kenyigaye ani sahilian vayen ako nim batagi ni kisebe akambe mali kabila bela jelema akambe bolo fara bela jelema ako ale kambe bolo fara bela jelema sigida bela jelema sigiyoro bela jelema e farikolo jemando mali kono ko cikai akala sima e farikolo finendo cikai akala se ima e sikolo la mogo ye cikai fana akala se ima kuma kan ni obe mali kono yanno akamba bela jelema fenfe ni hakilla ye no be mali kono yanno akamba bela jelema imana ke dina o dina la ni be batuke kwale kambi abela jelema ko bela jelen assalamu alaikum ko kisibe bela jelenka
ni ye foli ye a bɛ bɛɛ labɔ n'a ye ni ye foli ye kɛrɛnkɛrɛn fɛn minnu fana bɛ yen nɔ a b'olu kɛrɛnkɛrɛn n'a ye a ko nin ye foli ye ani laɲɛnamayali ye ka bɔ aw balimakɛ yɔrɔ hadamadenya la basa hadamadenya ni mɔgɔya o bɛ an bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan an bɛ hadamaden ye an bɛ mɔgɔ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen faso min ni Ala ye an bila yen nɔ o fana b'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni o ye Mali jamana ye o kuma na an bɛɛ lajɛlen ye Mali jamana den de ye o kuma na a bɛ tan nɔ o cogo la bɛɛ lajɛlen ka nin dɔn ko o kuma na a bɛ ka min fɔ tan nɔ Ala ye ale seede ye a bɛ ka min fɔ tan nɔ ale b'a fɔ k'a sɛmɛnen to Allahu Taala de la o ye jumɛn ye ale Mouhamed Oul Cheickna Ala y'ale seere ye a jigi bɛ Ala kan ale fa karamɔgɔ belebele de don ale fa sirifu don ale fa Allahu Taala ka waliju de don ale fa Ala donbaga de don ale fa Ala ɲasiranyaba de don ale fa n'o Hamahoulla ye a bɛ min fɛ Ala ka jɔnw ye a bɛ o ɲɔgɔn de fɛ a yɛrɛ ye ale fa Hamahoulla k'a daminɛ fo ka taa se bi ma ayi kokɔrɔw ka ɲininka tarikuw ka ɲininka burujuw ka ɲininka hali don kelen tɛ yen nɔ n'a bɛ sɔrɔ tariku kɔnɔ kokɔrɔw kɔnɔ k'a fɔ ko ale fa Hamahoulla ko dɔ delila ka kuma jugu dɔ fɔ a ma ko a y'a ɲɔgɔn segi janko ka tɛmɛ a kan walima dɔ delila ka baara jugu dɔ kɛ ale fa Hamahoulla la ko ale fa ye a sara a ɲɔgɔn ye ayi o ma deli ka kɛ fɔlɔ janko ka tɛmɛ a kan ayi o ma deli ka kɛ o ma kɛ a n'o yɔrɔ ka jan a seniyalen dɔ ka tɛmɛ o kan min yɛrɛ bi kɛ n'i ye ɲuman yɛrɛ fɔ n'i ye juguman fɔ a ma a b'a sara ni ɲuman de ye n'i ye juguman k'a la a b'a sara ni ɲuman de ye ni min filɛ nin ye tan maa min yɔrɔ ka jan o bɛ nin kalama janko maa min yɔrɔ ka surun o kuma na a ko Ala tanu nin belebele in den de ye olu ye o n'a bɛ o cogo la ni mɔgɔ min fa ye ni ɲɔgɔnna ye olu kɔni tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ fo ka tugu nin ko de ni Ala sɔnna a ma u na tugu a kɔ ka to a kɔ u seko damayira bɛɛ lajɛlen na u na tugu u fa in kɔ k'a se nɔbɔ u seko damayira bɛɛ lajɛlen na olu tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ min tɛ o ye o kuma na nin kun ninnu kama anw ni Ala sɔnna a ma musalaha bolodi ɲɔgɔnma bɛɛ ni sigikafɔ o de bɛ an ni silama bɛɛ lajɛlen cɛ n'o bɔra yen fana bɛɛ ni sigikafɔ tegedi ɲɔgɔnma don ɲɔgɔn fɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ an ni hadamaden bɛɛ lajɛlen cɛ hadamaden bɛɛ munna anw ka marafɛn tɛ maa si ye ayi an t'a fɔ an b'an ka kuntigiya bila maa si kan ayi an t'a fɔ an bɛ maa si karaba ayi janko kɔni k'an yɛrɛ bonya a kan ayi an t'o kɛ maa si munna Ala tanu an bɛ Ala tanu parce que anw ɲalen don nin bɛɛ lajɛlen kɔ anw karilen don nin bɛɛ lajɛlen kɔ anw mako tɛ se nin si ma an bɛ Ala tanu o kama ni Ala ka diɲɛ ye anw ɲɛ tɛ jamana tigiyala nka kɛ jamana ɲɛmaa ye ayi anw tɛ ka o filɛ jamanatigi dɛmɛbaw ni o ye minisiriw ye ayi minisiriya fana anw ɲɛ t'o la an tɛ k'o filɛ yɛrɛ fɛn fɛn min ye jamana jɔyɔrɔ ye k'a daminɛ plateau na fo ka taa bila a ɲɛmaa la anw ɲɛ tɛ nin si la nin si tɛ an ka laɲini ye nin si tɛ an ka baara kun ye o tɛ an b'a fɛ dɔrɔn baara kelen min b'an bolo o de ye
an ka se ka balo an faso kono ni o ye Mali ye an ni jamana den bɛɛ lajɛlen an ka balo malo in kono an ka balo Mali in kono basigi la hakilisigi la danaya la sabati la an ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ maa si sirannen tɛ i yɛrɛkun kan i ka nafolo kan i ka sigiyɔrɔ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka batu kɛ i ka diina kɛ i komi i b'a dɔn cogo min na i komi a b'i bolo cogo min na i komi i hakilila ye a la cogo min na basa an b'a dɔn fɛn min ye bonya ye ani farinya ni lafasali ye ani adamadenya ye an b'o dɔn o kuma na o bɛ bɛɛ lajɛlen na o de kama an b'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ i ka cogoya bonya bɛɛ bɛ i ka cogoya kɔlɔsi bɛɛ bɛ i ka hadamadenya i b'a kɔlɔsi k'a tanga i ka laada i b'a kɔlɔsi k'a tanga awɔ o tɛ kojugu ye o basa hadamaden yɛrɛ lasili de ye nin ye ni o ye bonya ye hadamaden a y'o nunkun sɔrɔ ka bɔ a daba Ala de fɛ ba hadamaden daba Ala a b'a fɔ a ka Qur'ana kɔnɔ ko anw ye adamaden bonya ni Ala ko k'a ye adamaden bonya o bonya min ni Ala yɛrɛ ɲana man ka o bonya in k'a ye k'a sɔrɔ hadamaden ka cɛya t'o ye i ka foyi t'o ye o ye Ala ɲama ye n'a b'o cogo la o kuma na hadamaden yɛrɛ fana a ka kan bonya min ni Ala y'a d'a ma a k'a lakɔlɔsi ni a seko damayira ye a k'a ka bonya in tanga ni a ka seko damayira ye a k'a ka bonya in tanga togo bɛɛ lajɛlen na dan kana kari a ka bonya o kɔnɔna na o kuma na an b'o nin de dɔn o kama bɛɛ fɛta ka bɔ i bolo o kuma na an b'a fɛ an ni bɛɛ ka balo ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ a b'i ɲɛna cogo min na min ka bon i bolo i ta ka to i bolo o cogo la o kuma na kabini yan de sa a ko ne Mouhamed Oul Cheickna ne b'a fɔ n balimaw ye ni o ye Mali jamana mɔgɔw ye i komi an y'a fɔ cogo min na i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana in kan seleke naani in na i farikolo bɛ cogo o cogo jamana in kan i ka kumakan ye fɛn fɛn min ye jamana in kan i hakilila ye fɛn fɛn min ye jamana in kan i ka bato cogo ye fɛn fɛn min ye jamana in kan ale bɛ a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko ale b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ale kɛ u balima ye u ka ale balimaya ɲɔgɔnya maa ni balima kɔni nin ye kumaba de u ka ale balimaya ɲɔgɔnya ko ale b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni o kɛra ale bɛna musalaha min ta k'u segere a b'u kunbɛn ni bolo min ye a b'u kunbɛn ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma min ye o na caya ka tɛmɛ u ta kan o na jiidi ka tɛmɛ u ta kan ni Ala ka jɛ ye a ko ayiwa ni o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ale sendoni ye fanga dilan cogo ɲuman na n'an ko ma politiki a ko min y'ale sendoni ye jamana politiki ko la o bɛ maa caman ngwa i kamana a ko man ka kɛ a k'i k'a dɔn fɛn min ye politiki ko ye ko yali jamanaden bɛ hakɛ tɛ wa naam o kuma na i komi jamana o jamana diɲɛ kɔnɔ jamanaden bɛ hakɛ dɔn i k'i sen don i ka jamana ka politiki ko la o cogo do o fana y'ale ka sendoni ye min bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ye munna a tɛ bɛn ale fana ye min bɛ diɲɛ bɛɛ n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka jamana kunkanko i kan k'i sen don a la i kan k'i da don a la munna a tɛ bɛn ale ye ale k'i sen don jamana kunkanko la nka fara nin kan ale Bouye ale ma a dama parti filɛ ko nin ye Bouye ka parti ye ale m'o kɛ ale ma jamana kuntigiya ɲini ni a yɛrɛ ye ko Bouye bɛ Mali jamana kuntigiya ɲini ale m'o kɛ
ale ma nyini adenye ka fon den karasa ay jamana kuntigiya nyini oye ale moke wa ale ma modo yira fana ka fo awa ne yere de ko karasa ke jamana kuntigi ay ale mo fana ke okumana awa afaye okumana ko ale ka politiki feminin yan onde ye tumana mina ni fanga yini na uye fanga yini damine no nyima yini ale be ma kelende sugandi ula ale ka sugandi bisila ge min kan iba soro ma wore do soro jamaina hali oni ale ka surun tuko dola kateme otigi kan ko bisaka ke nka ale koni nyina ale bina min sugandi jamana kuntigi ale bina min sugandi fanga yini na utila ale nyina mbara min benno mako min benno o kakani aye o bise ka ke kateme ma wore kan ale ba ke o kama me ga wo karasayinga maye na kasuru tugo dolanga ota ayi halale toke minu me ga fanga bara nyini nube nyama nyini na le olufle okmon ale nyina bara min be faso kono jamana mbako be mina amma ko be mina no kanga jamana kono ale nyina min bise ka oke ale be odi sukwandi nimbe ka yira ndika nyini nyireye ndika nyini ndenye mammo yira fana akakoye halika honi karsa kasuru ay otentai nyere nyina min bise jamana koro yere ka hakilala mbe ode sugandi ngone be karsafe o ngona ko bibina niye ale ka politiki ambe domina ko bi ninde ale buye ka politiki ambe domina ko bi ninde ale buye ka politiki okmana aba yini Allah subhanahu wa ta'ala fe o okmana sa aba jigiya ka yini Allah subhanahu wa ta'ala fe wasge ale folo ale de jigiya fenye niye fe la joma nga foji ni alate okobe aba yini mali dembela jelen fe mimbe parti la mimbe mouvement la mimbe indépendant na mama benno ni jamane timbe wala no makoy jamane ngaliye abani ni bela jelen fe ani mama benno ni olu hakilaye muguni kise koy ani jago ya koy awle kon bangi ni bela jelen fe ni malde ya tobe ila itay asuyo suye ale kon bangi ni bela jelen fe aywa uka nyanyoye uko bolo de nyoma uka do nyom fe uka bo nyom fe uka musalahani beni bembembe ke une nyonche parce que abe jamana ko de abe faso ko de okmana ko wallahi ni akira o togola akallade ako wallahi alefana musalahani beni bolo de nyoma sigika fo do ni nyoye boni nyoye obe ale yoro obe ale fe ale tachogo yoye aya afotugo mina oya ale tachogo de wano borain abanyi ni bela jelen fe tukuni abanyi ni bela jelen fe mama ye faso denye ina ale yoro kwa janya kosobe kabo mankan ni obe awire ni yonche ina ale yoro iga ale mabo kosobe ikana ale mileke sebe mfraw kono politiki mogo uka nyogon fongo nyogona sebe mfraw ay kana ale ka papier mileke kono ale ni olute no boray minu yere fananta e mugol kese ni o marfati uye afango fa ni obe jamana en kono ay kana ale mileke ka faruluka ale ni olute mileke klena ute kulu klena manka membe sigi dawla sigu ni nyogonche kablaw ni nyogonche du ni nyogonche ay ana ali yoro ka jina ka bola politique mo ka fu nyogonya ayen kana ale meleke o meleke la mugo ni marfata bagaw ay an kana ale meleke o ka meleke la ago wallahi ale nyete ola ateka nga ofle yoro jang atika ofle yoro sunu o sira inte ale ka tasray baza ale maye ale ninde olufe ni ngosugu yew ale maye
ale ninte hali miri ka jenge kata nin fen suguye nunu ma hali doni abika nin fota ko ala ye ale ka kuma in seda ye ka fo ale titan nin tale hakilla ye nin ta ka nyini fenye anyete nina aka file fente ala ya ka sira ye wa ba fo fana ka jigi seminen to Allah ta'ala la akono bora ye malidon ako malidon ale ba fo ako entenen su temene no ye France kalo klik kononto ye hijra samba kele ani kemenani ani bisabani kononto ale denke saba uni jama do be nyogon fe kamini aka kalandewna ukume awa naram meleke kono aywa uka bara kunyemuye awani ukume mina oye politiki bara ye ni oye politiki ka farfoni ye ani aka laseli namba fo mako campagne ukumba ga chogola chogo min benno kisi chogo de don chogo min benno jengera aye faso kono faka kite bololi nyogoma chogo nyamba mu chogo benkan chogo akumbe o chogo la ukume ka munge ko oluk ye mado sugandi aw kumbita odi lase o fana ya olu hakede yo ni ye mami sugandi ka tigi deme o ye olu hakede olu to dogo ni ye mami sugandi uta dogo ubafo ukumbe o bara endela o ku to naran krefe u siro bena dugu doma ubafa ma ko gire o ku to yenno jamado yadara uka ka baga umma ku ka mobili umine ani mobili konna fembe kamini jamai uka bolla fembe no mobili kono bolla fen kerenkerene utara na bela gelenye ako o wakati la jamai ngumbe munfo ukumba foko olu amadu kufa ka moye kunga mimbe faraninka kuma min temena jamai ni kalande unche akonin kera bamanan kan jere ne la na oluko ko lui amadu kufa ka moye ako uni an ka moblin nanin tara uwe dow jeni o tarani adoye aywa ko kuma na an buyon an joro na yan an be kuma lase binaku min ka yan o kuma na an koni jigiya kan sisan koni an be wakati mina an jigiya kan ni jamai akibaru yala no amadu kufa ka moye ay an banka jigiya nuye an ga hakilla kan nuye olu minun juguman kelaw ko olu ye ma minun ka moye no amadu kufa ka moye de ay an jigiya ma misenya an jigiya ma sinula an banka jigiya nyane uye muna batana femma dilika teme awni amadu kufa ka moye ni obseka ma bla kan ni ngona kemala odi kamma an jigiya kan nuye ante ubla juguman kala uye minam min fo ante ubla u minan kono folo basa femma de teme annuce min be seka mo bla kan ni ngon ke mo la o ko mona samba fo ni aya soro bingani kala uye min fo ko o tieye amadu kufa ka mo do ni o tieye akwamba nyini ambalma ufe niwe amadu kufa ka moye amba nyini ambalma ufe uye min bosi ana uka diama min tena yere fana amba nyini ufe uka nyogon fale ka afalen dama ka nyogon dama okmana ambe ben kola kanya nyogon ye ko into atna ke foye ben kamba bela gelemba musalhaba bela gelemba awanka na soro ko ngalonde darabula bingini kala ufe nuko anyi amadu kufa ka moye ni otetiye okmana amba nyini o jamain fe ni o amadu kufa ka moye amba nyini fe ngalombe dabelaw uka uye jeya uka fo jamana ka bange ka fo min kera gire odongo sufe ni afora ko aundo akeba ubolo uka fo jamana ka fo oluno tala uta kalama
uma mogo bila ka ke uma mogo ci uku yere jeya jamana bela jelen kame ni okera aw kumana ma minu nyake ambe u nodo nu dona mene wo kono anna do unofe fo kata se kumana mena nambolo daro kan ni alaka jenye akombe ni kuma info mbe ya fadili Allah ta'ala bolo kuma damnila mbe ya fadili Allah ta'ala bolo kuma labana ni tika sebena Nioro Touba bu kalugulun flana kile mugani du samba fla ani samtani segi batagin sebena Nioro odon na abbalmaki oye abayil ma bamanan kana nuwe karamo demba ka shagara Touba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.